Bolumafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnko bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Madina Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolomafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolomafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. bi tilega na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jɛmukan ale tɔgɔ ye ko kɛnɛ kan bi sibiridonya in na n'o o ye juillet kalo tile 4 ye bakuruba kelen pe o de bɛ an bolo bi fala ye Bamaɲɔni ni ka wale kabaw y'u fari filɛ tuguni yɔrɔ 5 la Aguel Ok Anefis Gao Sevare ani Kɛɲɔrɔba ni waati na armée kɔni jɔ a jɔyɔrɔ la fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu nana ka taa bi min ye Sevarekaw ka yɔrɔ ka fala ye maa si tɛ min sera ka i sen sɔrɔ ka bɔ o yɔrɔ la baaraw kɛra cogo min na jaabi minnu sɔrɔla ka fara an yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kan sɔɔni san ne ani Falaye Keyita an bɛna olu walawala aw ye.
bi sɔgɔmada in na k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 4 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 5 ma duguden dɔw ye messagew bila ka na an kun k'u tulo bɛ marafakaw na min ye gawokaw fɛ yen o kɔfɛ tuguni maa minnu bɛ yen n'olu ka surun Sevare la kosɛbɛ an b'o de jɔ fanfɛmaw ale ni min ye Duwanza sira fanfɛmaw ye olu bɛɛ lajɛlen ye an wele gawokaw olu caman y'a yira sa k'a fɔ ko mugukan kɔni gannen don kosɛbɛ o waati kelen fana na anefisi o kuma fana nana fɔ an ye ka taa se min ye Keyorobakaw olu fɛ yen ma baara in bɛɛ lajɛlen sa n'i y'a jateminɛ bi n'i kɛra Mali ale wolomasiri tabaw ka yɔrɔ 5 kan Agel Ogni Anefis olu bɛ Kidal mara la Gao dugu kɔnɔna Sevare ani Kenyoroba ni wulikajɔ ninnu de kɛra fala ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen la maa ninnu kun ka laɲini ye min ye ka don kan ninnu kɔnɔ ka se ka gɛrɛ sɔrɔsiw dagayɔrɔ ninnu na a yɔrɔ ninnu si la u ma se ka o sɔrɔ maritaba kɔni bonyana sabula u fana nana zen ni mugu ye u nana ni drone fana kamikaziw ye min ye marafa cɛjugu m'u bolo n'o ye obiw ye u y'olu fili o de la gawokaw fɛ maa dɔw jogina olu bɛ dɔgɔtɔrɔso la nin waati in na min ye Sevare kɔni ta o bɔr'u ye minɛn fɛrɛlen na sabula min ye Sevare dugu kɔnɔna na maa bɛ yen ko nana bi Sevare marabolo yɔrɔ in ka fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a dɔn k'a fɔ ko Sevare jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bi an ka wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la sabula Sevare ale de ye yɔrɔ min bɛ an ka jamana kɔrɔn ani a camancɛ ani a fantɔw ni ɲɔgɔn cɛ a barika ka bon ka sababuya kɛ wolomasiri taba caman bɛ yen u dagalen don yen kɔnɔna na wa u tilalen don fana yɔrɔ caman na Sevare bingali ale kɔrɔ dɔnnen don kosɛbɛ Anefis ta kɔni kun kɛra min ye a kɛlen don ka na a sigi an ni kan an tɛ se ka aw ye k'aw to ten cogo la Agelog fana bɛ o cogoya kelen na nin na sa wulikajɔ ni cɛsiri kɛra wolomasiri tabaw fɛ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 waati fo sisan a yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na armée bɛ i sɔn wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen na gawokaw ka kan fɔlɔ o dalala la baara belebele kɛra sɔrɔsiw fɛ yen dugudenw yɛrɛ ye o dankɛnɛmaya an ye Bamaɲɔgɔn ɲɔgɔnwalekɛbaw kɔni ye nin wulikajɔ min kɛ min ye gawokaw ka kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko drone tun b'u bolo cogo min ye mobiliw ye ka mugujugu don olu kɔnɔ olu fana tun b'u bolo gawokaw yɛrɛ ɲɛ sigara min kan sa o ye k'a fɔ ko wolomasiri tabaw ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ a fanga a juguya kojugu fulu dɔw tun b'u t'u ka so fala ye ka dugukolo yɛrɛ k'a mɛn u ko gɔlɛ cira tiɲɛ yɛrɛ la olu famana ka nin gɔlɛ dɔw mankan mɛn Gao yɛrɛ kɔnɔna tiɲɛ don u bɛ gɔlɛcikaw mɛn nka nin bi sɔgɔmada in na ta in o kun ye kartaba 4 ye nka waati min na marafakaw bɛ da fala ye Gao faamɛ kɛra su ye kuma tɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ quartier perdu la fala ye olu maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Bamaɲɔgɔn ɲɔgɔnwalekɛbaw ninnu kɔni n'o y'a sɔrɔ u ni motobaw tɛmɛna olu la olu ma maa segintɔ ye tuguni moto la u kɔni ye min ye motow bɔrɔntɔlen don motojugu yɛrɛ bɔrɔntɔlen don fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Sevarekaw fɛ yen ka taa se Anefiskaw fɛ yen ma ale ni Gao yɛrɛ dugu kɔnɔna na fala ye nin waati in na armée y'i jɔ a jɔyɔrɔ la fan 14 bɛɛ lajɛlen na basigi ni lafiya nalen don min ye wolomasiri tabaw ye u b'u ka baara kan hali bi n'o y'a sɔrɔ an ye nin sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛ ka nin ɲinini ninnu kɛ fala ye k'a sɔrɔ maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka surun a ko in na n'o tɛ ne ni ɲɔgɔn na o anw bɛ di jukɔrɔ hali bi anw ma bɔ fɔlɔ dɛ anw ti bɔ sa dɛ fo ni maaw bɔra tuma min an yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka bɔ k'an da lakali fala y'o la sa armée yɛrɛ kabini ko in daminɛ zen u ye kibaruya dicogo falen han u solila ka kibaruya di k'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye Mali yɔrɔ 5 bingelen don olu kan ko wa k'u bɛ k'a ko jate minɛ o kɔfɛ u tilara ka bataki yɛrɛ bɔ pewu k'a jira bɛɛ lajɛlen na sa ko min ye bingali in kɛra wa armée ko b'a ale ka yamaruya kɔnɔna na ko maaw bɛ se k'u hakili lasigi sisan an don waati ni sanjɛ fala ye Jean Élysée ka communiqué fɔlɔ an y'o fana sɔrɔ ko min ye wulikajɔ min kun bolodala Bamaɲɔgɔn ɲɔgɔnwalekɛbaw fɛ Agelokaw fɛ yen ni o bɛ Kidal marabolo la Anefis n'o fana bɛ Kidal marabolo kɔnɔna na Agelog yɛrɛ ni Kidal ni ɲɔgɔn cɛ o ye kilomɛtiri 150 ye min ye Anefis ni Kidal ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa se 112 ɲɔgɔnko ma Gawokaw fɛ yen Gao yɛrɛ duguba kɔnɔna na Sevare fana kaw fɛ yen ale ni Keyorobakaw fɛ yen ko waliya fɛn fɛn kɛra bi ko armée ko a sago bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Jean Élysée daw ka bataki kɔnɔna na
a ko ko wulikajɔ kɛra duguma cogo min a kɛra sanfɛ ten cogo la Mali a n'a dɛmɛbaga jɛkulu u ye Bamajɔni wale kaba maa 20 u n'u ka moto bɛɛ lajɛlen nɔɔni mobili minnu fana tun b'u bolo k'o mobili bɛɛ lajɛlen nɔɔni wulikajɔ senfɛ Sewarekaw fɛ yen Gawokaw fɛ yen ko an ka maa kelen ni tora a la maa 4 olu joginna min ye Bamajɔni wale kabaw ye u sera ka min ye o ye su 6 ye u ka mobili kelen bɛ o tiɲɛna sabula o tun ye mobili yɛrɛ o tun kɛlen ka dugujukɔrɔmugu don kɔnɔna na o fana tiɲɛna min ye bingali fɛn fɛn kɛra Jean Élisée ka kuma na ko armée y'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'a bɛɛ lajɛlen k'a kunbɛn wulikajɔ sanfɛ ani duguma ko baara de bɛ senna bi ni Ala sɔnna ma fɛn fɛn mana bɔ a la tile tɔ kɔnɔna na fala ye an na o da maaw tulo kan ka kɛɲɛ ni bingali 3 4 min kɛra bi bi na an ka jamana kɔnɔna na min ye sɔrɔdasiw ye u ka wulikajɔ barika ka bon fala ye an bɛ don waati min dɔw fana y'an wele Kɔlɔnjɛba mara la ko tusigilakaw fɛ yen ko maa ninnu bɛ meru la ye dɛ tusigilakaw u y'a yira sa ko min ye fanga ye a ka fɛɛrɛ tigɛ sabula n'u ɲɔminen ye yen citerne bɛ tɛmɛ sira min fɛ fala ye o bɛlɛntɔ don donc maa minnu y'an wele bi sɔgɔmada in na a bɛ maa 3 bɔ u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko tusigila kɔni kɔnɔna na bi mɔgɔ ninnu nalen don dɛ k'u bɛ yen o ye kibaruya ye min sɔrɔ an dontɔ tilegan in na a sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ o la an y'a di maaw ma min ye anw fɛ yen sa ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya dogofirikaw fɛ yen fala ye kunun ko K9 kɔnɔna na kalasiw ni drone kamikaziw ma kɛ foyi maa si nɛgɛla ye yen dugu min bɛ yen n'o ye Banamba ye dogofiri kɛrɛfɛla fala ye kisɛ kan de bɔra ye kabini sɔgɔma ka na se fo nɛgɛ kanɲɛ 16 ma a yɛrɛ sa k'a fɔ ko maa dɔw olu joginna wulikajɔ in senfɛ o bi min n'u y'o keri sa o kɛra maa kelen n'o ye muso dɔ o kɔni sata ye o fatura dogofirikaw yɛrɛ kɔni ko sa fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa u bɛ welewelemada min bila kuma caman a ka se ka jaabi a ka ta ba la yaasa olu fana bɛ se cogo min na ka lafiya ka se k'u ka baaraw kɛ sabula donso minnu b'u fɛ yen u b'u se la nka sen ta in drone min filɛ donnen filɛ a ko la nin ye an bamananw m'o faamu dɛ fala ye an m'o faamu o kɔni o t'an dɔn n tɛ duguma u ni donsow bɛ tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na o tɛ se donsow la ka 19 kɔnɔna nin baara ninnu kɛra Banamba ale ni n'o bɛ dogofiri marabolo kɔnɔna na kunun ko sɔgɔma DGCC maaw ko wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na sa baara min fɔra n'o o ye moto kana feere moto minnu mana tɛmɛ n'o ye moto belebelebaw ye ka taa se katakataninw ma ko dɔw bɛ k'u dɛn k'u magasinw wulu sigi sen kan halisa o la sa DGCC yɛrɛ wulila sa yɔrɔ caman bɛ yen bi min ye sariya in labatoli hukumu kɔnɔna na sa u ye a yira sa ko u y'olu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugu Bamakɔ kɔnɔna na k'a ɲini dugudenw fɛ n'u ye sigana ko ye olu DGCC ka nimero 30 fu 88 30 fu 90 i bɛ se ka o wele o la sa k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 17 ma don o don DGCC maaw ko yaasa min ye baara in ye a ka se ka sigi sen kelen kan wolomasiri tabaw ka ko n ka fala ye kalanyɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye u ka wolomasiri tabaw ka kalanyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ale yɛrɛ bɛ baaraw ɲɛnabɔli kɛ u ka kalanso u ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔna n'a bɛ fɔ o ma ko école militaire d'administration ale ye jɛkulu 2 bɔ k'o bila u ka kalan kuncɛ kɔfɛ baara in kɛra kunun ko juma juillet kalo tile 3 san 2026 promotion 2nan n'o bɛ u ka école kofɔ n'o ye perfectionnement maaw ye ale ni 27nan n'o bɛ tali kɛ sa u ka administration financière yɛrɛ ko la ani logistique ni ressources ma ani fɛnw kunkanko kumaw baara in bɛɛ lajɛlen a tun bɛ maa min bolo o ye général de brigade Alu Boyi Jara ye armée de l'air chef d'état-major do fala ye a yirala sa k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye n'olu ka kalankuncɛ baara kɛra ka u ka sɛbɛnw d'u ma u ka kalanso yɛrɛ tɔgɔla lieutenant Amzata Ba ale ye kalanso in tariku bɔ k'o bin ka ɲɛfɔli kɛ kalan bɛ kɛ cogo min na EMA yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ maaw kalan cogo di a n'u ka baaraw sigira sen kan cogo min na bɔko 2nan min filɛ nin n'o ye maa minnu ye dɔ fara u ka dɔnniyaw kan a ko kɔnɔna na o tun ye kalanden 56 ye musolaka tun ye 13 ye a la a yɛrɛ sa k'a fɔ k'u ye kalo 5 de kɛ kalan na ka se ka faamuyaliw kɛ bɛrɛbɛrɛliw ale ni baara bɛ kɛ cogo min na cakɛdaw kɔnɔna na musaka ko ɲɛnabɔ cogo minɛnw ta cogo maaninfinw ka jatew n'u ka hakɛw dan cogo olu ka baara kɛr'o la 2nan n'o tun ye bɔko 27nan ye o kɔni tun ye cours d'application ye yaasa ka se ka faamuyali kɛ min ye sɔrɔdasi cɛ 177 o de tun bɛ o la musolakaw tun ye 29 ye o ko kɛnɛ kan
a yɛrɛ sa k'a fɔ sa ko min ye maa minnu kɔni sera ka nin ko in kɛ Mali tɔgɔ la sa o bɛnna maa 62 ma jamana tɔw olu fana niyɔrɔ tun bɛ a la Benin b'o la Burkina b'o la Cameroun Niger min ye Congo ye RD Congo maaw ka taa se Togo ma ale ni Chad olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kalansen in na a yɛrɛ sa k'a fɔ sa ko 100 saradala fala yi u bɛɛ lajɛlen tɛmɛna han 77 in u bɛɛ lajɛlen jɔnjɔn sɔrɔ o la sa karamɔgɔ ɲɛmaa kalanso ɲɛmaa ninnu n'o ye Wolomasi Tabaka kalanso ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin kalanden ninnu ma min ye kalandenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa Bala Musa Dumiya ka bɔ Laginɛkaw fɛ Fala ye ale foli tanu kɛ ka ɲɛsin u ka karamɔgɔw ma ni maa minnu ye baara in sigi sen kan ko min ye baara ye k'a kɛcogo ɲɛna n'an bɔr'o la sa école d'état-major n'ale bɛ lakanako kunna an ka dugukɔnɔ lakanaw n'o ye force de sécurité ye olu fana ka bɔko sabanan Mali kɔnɔ o baaraw sigira sen kan san 2025 san 2026 min ye o kalanso in ye ale sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa état-major min bɛ bi n'o bɛ sécurité force de sécurité kunna olu ka sanayɛlɛ kalan bɛ se ka kɛ cogo min na sabula Wolomasi Taba bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye kalanso in ale kalan bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ école de gendarmerie de kɔnɔna na Falajɛkaw fɛ Fala ye Jean-Élisée Daw a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka se ka nin jaladi ninnu kɛ maa 30 o de kɔni tun bɛ kalan in na AES jamanaw b'a la cogo min na jamana wɛrɛw fana b'a la ten ka se ka dɔ fara u ka kodɔntaw kan officier stagiaire Emmanuel Lokwande ale de bɛɛ lajɛlen da a ka kuru kɛra 16 buruburu 34 ye Jean-Élisée ko u fo k'u waleɲuman dɔn min ye baaraba min sera ka k'u fɛ anu sera ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan lakanako ta na sira fɛ ko k'u fo la maa min ye kuma ta sa n'o ye école yɛrɛ ɲɛmaaba ye colonel Seku Dumiya a ko ka foli ta n'u ta ka ɲɛsin ninnu ma han Fala ye ko ninnu u don fo kana se u bɔ ma maa kalan colo bɛɛ lajɛlen nana wa bɛɛ lajɛlen kɛra basigi karamɔgɔ ye a ko nin bɔko sabanan min filɛ nin ye nin bɛna tɔgɔba di olu ma wa a bɛ tɔgɔba di AES fana ma sabula min ye lakanabaa minnu b'an ka dugu kɔnɔnaw la olu ka école d'état-major nin y'a bɔko sabanan ye k'u ye heure 1600 de kɛ kalan na Fala ye a fanba o ye ka wuli ka jɔ kɛ ka taa kow ɲɛɲini k'i sigi ka bigi ta o tɛ dɛ ka taa ɲɛɲini k'u y'o kalan de caman o de kɛra fa in yɛrɛ dafaraba ye kosɛbɛ min ye colonel Seku Dumiya ye a k'a b'u fo jaabi ɲuman sɔrɔli la min ye nin baara in hukumu kɔnɔna na état-major maaw fana sa k'u ka foli ta ka ɲɛsin karamɔgɔ 22 min tun bɛ ka nin baara ninnu kɛ Jean-Élisée ko k'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an dabini jamana maa minnu nana fana ka na don kalan in na ko k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn ko nin bɛ bolo di ɲɔgɔn ma ani sigiɲɔgɔn ɲuman a b'o sinsinli baaraw olu fɔ an ka jamana kɔnɔna na halisa Wolomasi Taba ka gun ka sen u ka maa minnu bɛ yen n'olu taara kalan kɛ kiiri ko kunnankun ka olu y'u ka qualification kɛ cour d'appel la Fala ye ni maa 6 min bɛ yen sa n'o ye Wolomasi Taba ye n'olu taara kiiri kalan kɛ u ka min ye qualification o kɛra juge ba 3 o ɲɛna cour d'appel kɔnɔna na u somaw n'u limanaw n'u u ka maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan san 2024 ka na se san 2026 ma kalanso min sigilen don magistrat ka kalanko kunna n'o tɔgɔ dalen don Alama Hinɛna Maître Demba Jalo la baara in kɛra o kɔnɔna na maa minnu nana sa n'olu nana ka na kalan kɛ Wolomasi Taba tɔgɔ la protection civile maaw bɛ a la polisi bɛ a la armée de terre bɛ a la ale ni u ka direction bɛ n'o bɛ hydrocarbure tajiko kunna ani bolimafɛnko kunna olu bɛɛ lajɛlen kun ka maa bɛ nin kalansen na kalan in kun cɛlen sa k'u ye kalan kɛ fɛn minnu kan o ye min ye kiiritigɛ dɔnniya belebelew k'olu f'u ɲɛna jo sariyaw bɛ kɛ cogo min na maanifinya sariyaw k'olu fana ɲɛf'u ɲɛna sariya yɛrɛ bɛ ɲɔminɛli kɛ sira minnu fɛ ani bɛ sigida minnu na o baaraw kan ka kɛ cogo min na ka se ka kow faamuya baara in ko u ma da o ma koyi u y'u labɔ k'u bila ka taa Kulukorokaw fɛ yen Katikaw fɛ yen Keɲeba Segu Bamako ka se ka yɔrɔw lajɛ jugeya baara bɛ se ka kɛ cogo min na procureur ko sa ko qualification kɛnɛ in kɔrɔ k'u bɛna u dafalen yaasa ka se ka yira sa k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o faso ka hakɛ to o la o tɛna o baara kɛ wa k'a b'a ɲini u fɛ fana k'u jɔ ka kɛ misali ye i n'a fɔ magistrat ba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na olu bɛna na baara kɛ cogo min na nka ninnu Fala ye ninnu bɛ taa justice militaire de la dɛ olu bɛna bila justice militaire ka bolo de kan a maa 6 bɛɛ bɛna bila justice militaire ka bolo kan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres kɛnɛ kan. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Conseil des ministres ale y'a ka laadala sigi kɛ kunungo kuluba fama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaya tun bɛ général d'armée Asimi Goïta ale bolo kɛnɛ kan sa ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔw u y'olu ta jɔyɔrɔ k'o di ministre ka baarakɛlen ni baara bolodalen u y'o olu dɔw fana danganamaya bɛɛ lajɛlen ye. Conseil des ministres in kɛnɛ kan sa ministre min bɛ an ka jamana musaka ko kunna n'o ye Aluseni Sanu ye ale y'a jira sa ko a nana ni sariya ye sariya min nana yɛlɛmali don jamana san musaka ale dunta la san 2026 ta ka kɛ ni yɛlɛmaba minnu donnen don an ka jamana yɛrɛ taabolo la ani falen minnu kɛlen don musaka ko ta nasira la an ka jamana kɔnɔ ko min ye yɛlɛma in ye a bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ tɔnɔ minnu sɔrɔ olu bɛ a la yɛlɛma in bɛ tali kɛ fana fɛn min bɛ yen bi ni o kan ka di maa dɔw ma n'u ka hakɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka wulikajɔ min fana filɛ senna nin ye ko yɛlɛma bɛna tali kɛ o la an ka dugu jukɔrɔ nafa ko ale ni trésor kɔnɔ ka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigi sen kan o yɛlɛma min nana don senna sa ko b'a to sa ko min ye jamana ye a k'a ka sariya min sigilen don a ka musaka ko kunna a k'a falen o la sa Aluseni Sanu ko sa ko min ye yɛlɛma ye ko a bɛna n'a to sefa wari miliyari 3,372 885 ani 5 ko musaka ko o kɔni de kɔni tun bɛ ka ɲini nka min ye miliyari 3,757 892 ko o kɔni jatedenw bɛ ka tali kɛ o de la bi n'o y'a sɔrɔ daminɛ tun ye a yira sa k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyari kan ka taa sira mun fɛ bi n'a nana ye k'a fɔ sa ko min ye miliyari 315 buruburu 103 o de kɔni farala musaka kan san ale kɔnɔna na 100 siradala sabu taa bɛn 10 buruburu 30 ɲɔgɔnko ma yɛlɛma min kan ka don o ye nin ko in bɛ se ka don ba la cogo min na a kɔnɔna na nka a bɛna n'a to min ye maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ wulikajɔ la bi jamana bɛ se ka basigi cogo min olu ka musaka ko k'olu lajɛ min ye jamana fana a kɛlen ka musaka kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan min ye Comatex baarakɛlaw olu ka hakɛ ko hukumu kɔnɔna na a bɛ tali kɛ o la yɛlɛma fana bɛna don a la sabula min ye impôt ni trésor ye musaka kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ yen olu ye olu ɲinini daminɛ sefa wari miliyari 3,993 ko o de kɔni ye sariya kura in ye min kan ka sigi sen kan ne a sera ka sigi sen kan ka se ka bɛn ka se ka sɔrɔ a la o la sa min ye ni musaka ninnu ye ninnu de bɛna n'a to sa yɛlɛma bɛna don jamana ko la wa yɛlɛma yɛrɛ y'a ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye miliyari 415 ɲɔgɔnko ye o de kɔni faranga bɛna na kɛ taa bɛn sa 100 siradala 11 buruburu 60 ma Aluseni Sanu ko sa ko nin de kama sariya in a kan ka falen o hukumu fana kɔnɔna na Aluseni Sanu y'a jira conseil des ministres la sa k'u kun ye sugubulon min sigi sen kan n'o ye Segu Banankɔrɔ ka bɔ Banankɔrɔ ka taa Jorokaw fɛ yen Falayi o sira dilanni ko kuma min kun fɔra sa ko a nana ye k'a fɔ ko musaka min kun bɔra ka d'u ma kun fɔlɔ la k'u ka baara kɛ n'o ye a nana ye k'a fɔ degun nana ye baara la bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama k'a fɔ ko bingali wale kɛbaw ni ɲugawale kɛbaw sera yɔrɔ in na ye o la sa baara in kun dira maa min ma n'o ye société générale Mamadu Konate ye k'u bɛna kalo 4 fara a kan yaasa a ka se ka baara in laban musaka min bɛ yen n'o ye faranga ye o na di a ma a ka se ka baara in kɛ joona joro a ka kɛ sira ka sɔrɔ ten sa ka bɔ Banankɔrɔ ka taa Jorokaw olu fɛ yen Segu mara kɔnɔna na Aluseni Sanu a nana ni sugu wɛrɛ fana ye faranga ka kɛ ka kɛ sugu min fana na n'o ye Tumutu dɔgɔtɔrɔso jɔliko ye Tumutu dɔgɔtɔrɔso kun jɔli baaraw kun sigira sen kan ka musaka min fɔ bi a nana ye k'a fɔ sa ko fɔ dɔ ka faro k'a fɔ ma nanzarakan na ko Avena Falayi ko ka o di o la sa baara in yɛrɛ yɛlɛmaba minnu bɛna don a la yaasa Tumutukaw bɛ se ka wasa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso in na cogo min ko in bɛ tali kɛ o la jɛkulu min bɛ ni baara in dir'u ma sa o ye Anta Construction ye
komi ye baara yɛrɛ kun kan ka kɛ hukumu kɔnɔna na sa o kɔni kun ye san 2 jate ye san 2 jate in o tɛna na bɔ a ma dɛ nka min ye baara dara wuli dɔ de bɛna fara a kan yaasa dɔgɔtɔrɔso in mana ban makoɲɛminɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ a kɔnɔ minisiri bɛ sariya ko kunna ale ye conseil de ministre ladonni a sa ka jira ko notaire olu tɔgɔla sɛbɛnkura bɛna sigi sen kan min ye notariya baara i b'a dɔn k'a fɔ ale fana ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen ye a ti kɛ kunfɛ ten yaasa a ko ka se ka lakodɔn jamana ɲɛmaaw fɛ walasa notaire olu ka ko bɛ sigi sen kan cogo min na an'u kan ka baara kɛ cogo min na ani maa n'u kan ka jɛ cogo min na ka kɛ ni jamana ka sariyaw ye ale ye o kumaw fɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko bi na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na notaire 60 ale ni notaire ka baarakɛyɔrɔ 63 de b'an ka jamana kɔnɔ nka min ye 12 ye o notaire olu kɔni bɛ an ka kiiribulon olu kɔnɔna na nka a yira k'a fɔ sa ko min ye notariya yɛrɛ baara bɛ kɛ hukumu min kɔnɔna na sa ani n'u greffier ka baara kɛcogo ko olu kan ka lajɛ ka don bɛrɛ hakɛ min kɔnɔna na baara in bɛ tali ko la yɛlɛmali k'a kɛ kun ye sa sariya ni sariya baarakɛlaw ni notaire ka baara kɛcogo a ka se ka sigi sen kan o la sa n'o y'a sɔrɔ notaire baarakɛyɔrɔ 30 bɛ bi fala ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ Bamakɔ yan han nka marabolo ko fo dɔ ka taa sigi ye u bɛ se ka baara kɛ cogo min na a kana kɛ Bamakɔ dɔrɔn ka baarakɛla ye conseil de ministre ye jɔyɔrɔ fana di maa dɔw ma ministre so min bɛ sariya ale ni jo sariyaw ale ni maanifin ka sariya ko kunna ale ye conseil technique dɔ ta o ye Aissata Mbaye ye ale bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la magistrat don ministre so min bɛ mara kama bɔli kunna ani décentralisation ale fana ye jɔyɔrɔ di conseil technique ma conseil technique min kan ka taa sigi Buguninkaw Sikasokaw olu ka conseil à la sécurité dugu lakana o conseil ani sigida kɔlɔsili ni n'o kan ka taa sigi gouverneur fɛ Sikasokaw fɛ u ye maa min sugandi o la sa o ye contrôleur général de police Amidou Traoré ye o conseil kelen ɲɔgɔn na sécurité protection civile gouverneur min bɛ Buguninkaw fɛ u ye maa min sugandi o la sa o kɛra contrôleur principal de police Yaranga Jara ye min ye conseil technique à la sécurité protection civile min kan ka sigi Bamakɔ gouverneur kɔnɔna na colonel major Amadou Diallo ye ale ye génie militaire o maa ye maa minnu bɛ sa n'o olu bɛ ministre min bɛ Malikurako hukumu kɔnɔna na ale ye chef de cabinet ta o kɛra Youssouf Maïga ye o ye ingénieur statisticien ye conseil technique o ye Alassane Ba ye ale ye administrateur civil ye min ye Issa Berté o ye magistrat ye chargé de mission o ye Zubairu Maïga ale ye kunnafonidila ye min ye Demba Adama Keita o ye ingénieur ye Yaya Jara o ye psychologue ye ka taa se Marietou n'u b'a wele ko Jɔnkolo Konate n'ale bɛ Kamaralakaw ka sigi la o fana ye journaliste ye min ye Jɛnɛba Jara n'a bɛ Konenakaw ka sigi la o ye gestionnaire olu bɛɛ lajɛlen chargé de mission ye ministre so min bɛ jamana ni jamana cɛ sira in na waliko ta na sira la sa min ye directeur affaires juridiques ye n'o bɛ sariya ko kunna ministre so yɛrɛ kɔnɔna na ye o kɛra Adama Kulubali ye ale conseil aux affaires étrangères ye Mali lasigiden Ankarakaw fɛ Turki colonel major Umaru Maïga ale sugandira ka kɛ o ye Mali lasigiden Indikaw fɛ n'a sigiyɔrɔ kan ka bɛn New Delhi ma o ye Fatoma Tera ye fala ye Cour suprême président kɔrɔ k'ale ka taa Indikaw olu fɛ yen ale ka taa ka min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ambassadeur ka t'o sigi sen kan ye Fatoma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn magistrat belebele don an ka jamana in ale kɔnɔna na yan n'an bɔr'o la fala ye ministre so min bɛ kalanko kunna ale fana ye yɛlɛma don a ka yɔrɔw la ale ka chargé de mission a y'olu sugandi Bana Musa Bagaga o ye école karamɔgɔ ye camancɛ kalanso la a y'o ta min ye Ka Samaseku ye o ye ressources humaines maa ye Kadiatu Konimba Si o ye secrétaire contrôleur audit ye Yuba Konate o ye kunnafonidila ye Ousmane Jɔnbɛra o ye ɲininikɛla ye maa min bɛ sa n'o bɛ ministre so min bɛ ji ni kuranko kunna ale ka secrétaire général kura o ye Sekuli Fajaji Touré ye o ye administrateur civil ye conseil technique o ye Maɲimɛ n'u b'a wele ko Ina Konate ale ye magistrat ye chargé de mission o ye Siraba Kone ye ka taa fara sa Aissata Wɔlɛkɛ min kan ale olu bɛɛ lajɛlen sugandi ministre min bɛ muso du ani denbaya kunna ale ka chef de cabinet o kɛra Mori Muso n'u b'a wele ko Nani Tunkara ale y'o ta k'o k'a ka chef de cabinet chargé de mission o ye Yeya Sise ale ye sariya dɔnbaga ye Aminata Aïdara o fana ye gestionnaire de relations ye Fatumata Sire Jakite ale ye kanko matarafaba ye min ye Jingare Ibrahim Maïga o ye sariya dɔnbaga ni bɛn ni kelenya sinsinba ye ministre so min bɛ kunnafonidiko kunna ale ni ka bɔlɔlɔ siraw kɛ maraw kamawali hukumu kɔnɔna na
ale ka chef de cabinet o kɛra Mohamed Al-Bashar ye o tora a nɔ na min ye chargé de mission ye sa o ye Faisal Agali o fana tora a nɔ na maa min bɛ sa n'o o ye Zara Walet Ahmed Ida o ye gestionnaire o fana bɛ ministre so in kɔnɔna na Amara Aga Amadona ale fana taara ka kɛ chargé de mission ye Moulaye Regani Aïdara o fana ye chargé de mission ye Alusenu Umar o fana taara ka kɛ chargé de mission ye ministre so min bɛ yen n'o o bɛ seko ni dɔnko kunna ale ye chargé de mission kelen ta o ye Atayer Maïga ye o y'an yɛrɛ ka maa ye Onzon Segu Festival sur le Niger Atayer ale fana sugandira ministre ka baara bolo ka humu kɔnɔna na sa ministre me donibata ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani bolimafɛn ko ale conseil ministre la dɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi pankuru tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔ ani farafinna jamanaw kɔnɔna na sa k'olu ka jɛɛrɛ belebeleba fɔlɔ o sigira sen kan baara in kɛra juin kalo tile 15 ka taa kuncɛ a tile 16 la Lomekaw fɛ Togo baara in senfɛ sa min ye bɛnkanw u y'olu ɲini k'o sɔrɔ jamana ɲɛmaaw ni ministre bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa u ka bɛnkan kelen sɔrɔ bɛnkan min na a to sa sɔngɔko u bɛ n'olu sigi sen kan cogo min ye pankuru jigikɛlaw tɔnɔ bɛ se ka bɔ cogo min na yiriwali baara bɛ ka se ka kɛ cogo min na sirabakow fana bɛ se ka sigi sen kan cogo min na fo ka taa se bɔlɔlɔ ta nasiraw ma sɔnnɔgɔyaw visa ko ta nasira la sugubulon bɛ se ka galaso ɲɔgɔn na cogo min na sa ko baabu in ye tali kɛ o la Madina y'a jira sa k'a fɔ ko Mali kɔni ye kuma ta kɛnɛ kan ye fɛɛrɛ min b'an ka jamana bolo ani an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka fɛn minnu sigi sen kan a y'olu fɔ a ko ko taali in fana senfɛ min ye Mali ni Togo ye olu y'u bolo don ɲɔgɔn bolo ka bɛnkan sɛbɛn dɔ sigi sen kan pankuru ko ta nasira fɛ jamana fila in olu ni ɲɔgɔn cɛ ministre bɛ an ka jamana ni jamana cɛ siranna ko kunna ale ye conseil des ministres la dɔnniya sa k'a jira ko jɔyɔrɔ dira Mali ma tɔn belebeleba dɔ kɔnɔna na a bɛ fɔ ma sa ko association africaine des autorités anti-corruption jɛkulu min sigilen don sa farafinnakaw fɛ n'o bɛ tali kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la olu ka jɛrɛba 7 kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ maramafɛn ko kan ale ni nucléaire tɛ jamana minnu kɔnɔ k'olu ka tɔnba in ye a ka lajɛ 7 kɛ lajɛ 7 in senfɛ sa baabu kɔni bɔra ka bi min ye anw yɛrɛ ka maliden ye n'o o ye docteur Modibo Sako ye u ye ale kɔni sugandi ale min yɛrɛ bɛ o tile kunna nin waati in na sabula ko maa min don maa ma falen don a bɛ ko in ɲɛdɔn komite kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ jɛkulu in kɔnɔna na sa farafinna tɔgɔ la sa u ye a ta k'a bila o kɔnɔna jɔyɔrɔ dɔ a ma o kɔnɔna na baarabu tako segina in sa n'o labɛn min kan ka kɛ sen kan n'o kan ka kɛ Nairobikaw fɛ yen u y'o fana kuma fɔ sa jɛkulu jɛrɛ 7 in senfɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan ani laɲini minnu bɛ u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ka jɔyɔrɔ ko ta na sira fɛ sa ko jɔyɔrɔ sabanan n'o ye 3e vice président ye o de dira Mali ma jɛkulu in kɔnɔna na baara in kan ka tali daminɛ sa san 2026 ka se san 2029 ma Mali kan ka o jɔyɔrɔ in fin o jɔyɔrɔ ta jamana ninnu tɔgɔ la ministre so min bɛ yen n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale ye conseil des ministres la dɔnniya sa k'a tun bɛ Wagadugukaw fɛ yen AES jamanaw olu ka lajɛ tun bɛ sen na min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ministre ka baabu kɔnɔna na o la sa min ye jɛrɛ jɛkulu in ye sa baara minnu sigira sen kan n'o ye AES yɛrɛ ka farikolo ɲɛnajɛ ni tiɲɛ fɔlɔ kɛra Mali kɔnɔna na san 2025 u y'o kimɛli kɛ sifinw ale ni maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka baara kɛ fi sabililayi n'o ye volontaires ye AES tɔgɔ ye olu fana baara kuma fɔ salon min sigira sen kan sa bolola baara ko ta na sira fɛ u y'o fana kimɛli kɛ ka taa se yiriwali ma sifinnakaw yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min baara in senfɛ sa min ye Wagadugukaw ye olu y'a jira sa k'a fɔ ko fasodenya ani fasodenya labɛnni baara kɛrɛnkɛrɛnnenw kan ka sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu kun ka su 4 nan bɛ sen na a fɔ ma ko étalon en or n'o o ye sokɛ sanuma ye o baara sigira sen kan sa Wagadugukaw fɛ yen yaasa ka se ka farikolo ɲɛnajɛkɛla minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye Burkinakaw fɛ yen ka donbolo kɛ olu ye ministre min bɛ dugukoloko kunna ale ye conseil des ministres la dɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko baara dabadɔni kɔni bɛ ka kɛ ale ka baara kɔnɔna na nin waati in na o bɛ tali kɛ min na sa jɛɛrɛ belebeleba min n'o kɛra banque africaine fɛ n'o ye badi ye tako k'a daminɛ juin kalo tile 11 ka taa bila tile 12 la n'o kɛra Lomekaw fɛ yen ko baaraw sen kan sa UEMOA bɛ se ka jɔsen ɲɛnama sɔrɔ cogo min ka musaka di sojɔ ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na ani maaninfinw ka hakɛ ka se ka dafa kuranko k'o fana don ba la ko baabu in ye tali kɛ o la jɛrɛjɛkulu in maa bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye UEMOA maaw ye u bɛɛ lajɛlen ye a jira sa k'a fɔ ko min ye musaka ko o bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na o musaka bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na kɛnyɛrɛye tigilamaw ni maa ma falen minnu bɛ yiriwali baaraw kɛ fo ka olu fana jateminɛ baara in fana senfɛ sa u ye sinsiran min kan
o ye ka fɛɛrɛ sigi sen kan min bɛ se ka na ni yiriwali kuraw ye ka fɛɛrɛ sigi sen kan bolo ni ɲɔgɔnma bɛ se ka sinsin cogo min kɛ yɛrɛ tigilamaw ni faso taw ni ɲɔgɔn cɛ min ye maaw bɛ se cogo min na ka yɔrɔ ɲɛnamaw jɔ baara ka se ka kɛ so ɲɛnamaw ka jɔ so minnu bɛ mɛn si la ani so minnu baara kɛcogo ka ɲi walasa baara in senfɛ minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko Mali ale délégation ale ni Banque Ouest Africaine n'o ye BAD maaw ye BOAD maaw ye an'olu ye ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔnya sigi sen kan cogoya min na logement sociaux jɔliko musaka ko bɛ se ka fɔ cogo min na ka ɲɛ u bɛ se ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin Mali ma k'u y'o baabu kɛ minisiri a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye diɲɛ seleke naani tɔgɔ la don min bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya maanifinw tɔgɔ la ko o bɛna kɛ juillet kalo tile 11 ɲinan ta ko bɛ taa kɛ jolibakaw fɛ yen Manden kɔnɔna na ka ti ale cercle kɔnɔna do Kulukoro région min ye don in ye sa n'o o ye maanifin tɔgɔla don yɛrɛ journée mondiale de la population ko ale kɔni bɛ ɲɛnɛmaya juillet kalo tile 11 o tile 11 ɲinan ta in ye sa ka se ka hakilinaw sɔrɔ sifinw ka kalako baarako ka se ka sigi sen kan yaasa bɛn ni kelenya ni yiriwali kuntalajan bɛ se ka taa sigi tuguni kan cogo min na ko baabu bɛna tali ko la a kɛ kun ye min ye sa ka se ka denmisɛnninlakaw maa minnu b'a fɛ k'u jɔ u yɛrɛ kolo la musow ka se ka olu dɛmɛ ani ka olu kisi waati gɛlɛman kɔlɔlɔw ma kunnafonidiw bɛna kɛ a la jɔnjɔnw fana bɛna di maaw ma maa minnu kɛra misaliw ye kalansow kɔnɔna na min ye balo di fana bɛna sigi sen kan don in ni ale kan ka ɲɛnɛmaya sa k'a nata kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jolibakaw fɛ yen maninkalakaw fɛ yen o kɔrɔ ko kangaba sira don dɛ fala ye anw ka sibi sira tɛ u bɛ taa kangaba sira de fɛ ni yɛrɛ tɛmɛna Samayɛlɛ i ma se joliba ka ban Badugu joliba cɛ Salifu ninnu ka dugu ni Ami Koyitaw ka dugu minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna fala ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko bana min bɛ nin ye n'o o ye dengue ye ko a kɔni n'i ye a sanga dɔgɔkun tɛmɛnen ta ma ko a jiginna kosɛbɛ jamanakuntigi ko sa ko min kan ka matarafa an bɛɛ lajɛlen fɛ bi o ye an k'an tanga sabula ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye conseil de ministre ale kɛra kunungo juillet kalo tile 3 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national. Dugutigi ni wari dafara e passé da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ati dugu wari ko o dima fo dugu an dugu o warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fala ye sitɛrini 2000 o de sera ka don Mali Bamakɔ kɔnɔna na min ye kun fɔlɔw ye olu donna kabini kalo tile 25 n'o ye juin kalo salen ye o bɛna 800 ma 807 600 ale ni 5 o donna tarata tɛmɛnen kunungo min ye 7 ani 16 o donna kunu na sini kunungo ka don jamana in kɔnɔ yan n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sa bɛ taa se min ye 2000 taji o de donna ala ni wolomasiri tɔgɔ ka wuli ka jɔ baara kɔni bɛ senna sa maa caman ko bi
taji kɔni ko kuma e ko a dɛsɛli ko kuma kan ka fɔ Bamakɔ yan segukaw fɛ yen fala ye maa minnu tun ye wulikajɔ daminɛ ɲɛnakɔrɔ fama la n'o ye lafasajɛkulu ka tɔn ye u y'a yira sa ko ntɛnɛn nata yen k'a baarabila tɛ bɔ han sabula ko u ye laɲini minnu kɛ a dɔw bɛ ka sabati u n'u ka minisiriso n'o ye Asaba Jalo ye colonel major a ye wulikajɔ sabati yaasa baara minnu bɛ yen n'o ye laɲini minnu kɛra a dɔw yɛrɛ bɛ ka lawaleya syndicat maaw olu ka fɔ la o kɔrɔ ko grève a tɛna na bɔ tuguni Segu dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na yaasa baara ka se ka kɛ Kayikaw fɛ yen maa minnu ye degun sɔrɔ sugu jenini senfɛ sa u ye wulikajɔ kɛ yaasa olu hakɛ bɛ se ka dɔn cogo min na o jatelu baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna fala ye maa caman bɛ ka taa ɲɛfɔli kɛ sa fɛn minnu i ka butigi tun bɛ yɔrɔ minnu na i ka minɛn minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen jura minnu bɛ sugu in kɔnɔna na ka se k'olu hakɛ dɔn o baaraw bɛ sen na Sangaw fɛ an y'a fɔ ɲɛna ka fɔ ko Sangaw ye pano sɔrɔ sefa wari $73,000 ko in kɛra cogo min an bɛ taa Sangaw fɛ Aba Ture ni ale Santoro directeur ye ale ni Félicité Jara san maire u ye ɲɔgɔn sɔrɔ babu la an ka o babu an k'o lamɛn yanni an ka taa coupe du monde kɛnɛ kan. An balima radio Jani lamɛnbaaw bi san turu ni karante la an nana san dɔgɔtɔrɔso la ka na plaque solaire n'o ye panneau solaire ye an ka sangaden dɔ ye hun kan ye o kama a ɲɛmɔgɔya ani labɛnw taara k'u di an ka madame le maire ma an bɛna ɲininkali sɛmɛ an ka madame le maire la nisɔndiya min b'a a fɛ sɔgɔmaden na k'a fɔ Jani lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ ani sankaw minnu tulo b'an na Jani kan. Madame le maire, ani ɲakuma. Donc vraiment mais an kit solaire mi installé la fula o kuma boli ke donc vraiment an bi an ka dɛmɛ ba jɛkulu fo min ye femme et développement FEDE donc directrice exécutive yɛrɛ ye Sanka ye min ye madame Mariko Korotumu Pera an ka foli ba ye an ka foli bi a ka équipe bɛɛ ye FEDE barakɛla bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnma min représentant min tun b'an fɛ yan an ka foli ba ye kosɛbɛ donc an ye ni laɲini de kɛ Sangaw ye ni laɲini kɛ a mɛnna parce que n'an ye jateminɛ kɛ san cercle kɔnɔ CSREF kelen de bɛ yen o CSREF kelen min b'an bolo ni degun nana wajibi don an sɔrɔli damaw wajibi don anw ye ɲɛmɔgɔw ye wajibi don population an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka fara an ka santé barakɛlaw ka pour que ka se ka fɛlɛ ɲini a la donc an ye laɲini kɛ ka laɲini kɛ partenaires yɔrɔ la ka laɲini kɛ jamana yɛrɛ yɔrɔ la ka laɲini kɛ an ka Sangaw yɔrɔ la ressortissants mulu bi bɔ tan donc ala ye ka mɔgɔ min ɲɛsin an ma bi o ye ONG Femme et Développement ye ONG Femme et Développement ti dɔwɛrɛ ye mairie yɛrɛ ka partenaire de don parce que a bɛ baara kɛ san commune kɔnɔ ka baara kɛ san cercle kɔnɔ ka baara kɛ san région kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ se ka na ni yiriwali ye fɛn o fɛn bɛ se ka dun ka fa sabati fɛn bɛ se ka kɛnɛya sabati ka kalanko sabati donc u bɛ baara kɛ ka ɲɛsin nin bolofara ninnu caman ma donc a bolofara bɛɛ tɛ se ka fɔ même VBG o n'a ɲɔgɔnna les violences basées sur le genre ani fɛn o fɛn bɛ muso lafiya musow ka se ka baara sɔrɔ développement d'activité génératrice de revenus u ka baara bɛ kɛ ka ɲɛsin nin n'a ɲɔgɔnnaw ma waati yɛlɛmɛ kɔlɔlɔw u ka baara bɛ kɛ ka ɲɛsin nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ ma donc an ye laɲini kɛ u fɛ u ko ko ni ala sɔnna ma an k'o kɔnɔ donc u ye jaabi sigi an ma ka mɔgɔ bila ka na lajɛ unité gɛlɛmanw ye yɔrɔ minnu ye an mago bi courant na yɔrɔ min CSREF kɔnɔ ka na an dɛmɛ ka kiti installer unité pratiquement unité caman na donc urgence b'o la bloc opératoire b'o la morgue b'a la ani furaw bɛ bila yɔrɔ min na ka conserver donc ka fɛngɛw sigi a yɔrɔ bɛɛ la ka panneau ni basi lithium sigi a yɔrɔ ninnu bɛɛ la pour que lafiya bɛ se ka na dɔgɔtɔrɔso la cogo min na walasa an ka dɔgɔtɔrɔw ani minnu bɛ kɛnɛya baaraw kɛ a kɛra infirmier o sage-femme o n'a ɲɔgɔnnaw ka baaraw fana bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na an fana min bɛ bɔ dugu kɔnɔna na an minnu bi yan nɔ kɛnɛya sira kan an bɛ kɛnɛyaw ɲini an bɛ na dɔgɔtɔrɔso la pour que an fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na baara kɔnɔna na o mana bɔ yen anw ye usagers ye hali banabaatɔ somɔgɔw n'i y'a mɛn k'i lafiyalen don banabaatɔ b'i bolo i kan ka taa n'a ye yɔrɔ min ni lafiya tɛ yen lafiya t'i yɛrɛ ye o donc nin baara in kɔni kɛra tare de ye anw Sankaw ma n'i ye morgue ta k'a lajɛ bi n'a fɔra anw ka banabaatɔ mɔgɔ fɛngɛ ni fatuli tun kɛra fɛngɛ tɛ se ka bila corps tɛ se ka bila
i bi wajibiya i ma glasi sɔrɔ i bi ka kɔri su doni donc o n'a ɲɔgɔnnaw furakisɛ fɛnɛ fura min tun bɛ conserver furaw la n'a ma conserver a bɛ tiɲɛ o donc a bɛ kɛ wari lafililen i b'a sɔrɔ a kan ka mɔgɔw min ɲɛnabɔ a t'o mɔgɔw ɲɛnabɔ a bɛ kɛ wari lafililen de CSREF ma a bɛ kɛ wari lafililen de commune ma a bɛ kɛ wari lafililen ye jamana ma donc vraiment ni ko in kɔni kɛra tari de an ma kosɛbɛ donc vraiment ka dɔgɔtɔrɔw fo u ka baara la u ka cɛsiri la donc maternité bi ten parce que n'i y'a mɛn an bɛ lafiya su ni tile n'i y'a mɛn tuguni k'a fɔ muso ka lafiya parce que maternité ye fɛn min ye muso bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ passage de don i kan ka kɛ donc ni maternité nana i kan ka taa yɔrɔ min ka taa pour que i bɛ se ka minɛko ɲuman kɛ ka jigin hɛrɛ ni baden na donc n'o yɔrɔ la mɔgɔw ma lafiya e tɛ lafiya o donc ni ko in kɛra sababu ye ka maternité fɛnɛ lafiya ka sage-femme ka baara nɔgɔya u bolo ka gynécologue ka baara nɔgɔya u bolo ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ ka baara nɔgɔya u bolo ka jamana cakɛda fɛn o fɛn ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma olu ka baara nɔgɔya u bolo anw fɛnɛ min ye collectivité ye a fɔra ko kɛnɛya dira anw ma donc n'a fɔra ko kɛnɛya dira anw ma an fɛnɛ k'an seko k'a la ka dɛmɛ ɲini ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso la pour que population ka se ka lafiya nin bɛɛ dabɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ population les citoyens maliens les citoyens de sang sans population muso denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan bɛɛ ka se ka lafiya sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la n'i b'i ka so i bɛna dɔgɔtɔrɔso la i lafiyalen hakili lafiyalen ka na o ye mun ye ka na dɔgɔtɔrɔ jɔlen sɔrɔ en même temps ka na sɔrɔ minɛ ɲuman bɛ yen ka na sɔrɔ baara kɛ ni fɛn min ye o fɛnɛ b'u bolo u bɛ se k'i dɛmɛ cogo min na pour que u bɛ se ka lafiya donc vraiment an bɛ ONG Femme et Développement n'a partenaires bɛɛ fo ka jamana ɲɛmɔgɔw fo u ka cɛsiri la parce que san CSREF kɛra hôpital de district de an b'u fo ka da o kan ka madame le ministre de la santé et du développement social ka n'a ka département mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ko hali bi n'i y'a mɛn hôpital de district a bɛ fɛn caman demander an b'a ɲini u fɛ hali bi u k'u hakili to san CSREF la mun sira fɛ plateau technique yɔrɔ plateau technique dɔrɔn tɛ infrastructure fɛnɛ b'a la donc hali sisan donc a fɔra ko san hôpital de district de donc an bɛ fɛ a ka waleya pour que a ka se ka bɔ CSREF la ka kɛ hôpital de district ye a minɛnko b'a la personne ressources b'a la parce que fo dɔgɔtɔrɔ jolenw fɛnɛ ka sɔrɔ ka di an ma an ka cercle kɔnɔ an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na o de bɛ se ka hôpital de district ye ka ko sabati kosɛbɛ en tout cas anw ka dɛmɛ a ti a jɛ ni ala sɔnna ma an collectivité kɛrɛnkɛrɛn san mairie an seko ye fɛn o fɛn ka dɛmɛ don partenaires ma ka dɛmɛ don jamana ma ka tila ka dɛmɛ don an ka kɛnɛya baarakɛlaw ma pour que san population bɛ se ka lafiya kɛnɛya okumu kɔnɔ cogo min na o de ye an nakun ye bi vraiment ne kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ parce que nin tigɛ waati bɛɛ donc an bɛ duwawu de kɛ ala ka nin hakilina ɲuman in don san k'a bɛɛ la an ka ressortissants la pour que u k'u hakili to kɛnɛya ko a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman na san mara kɔnɔna na donc kunnafoni wɛrɛ min bɛ yen ka fɔ komi an bɛɛ b'a dɔn ka fɔ nin baara kɔni kɛra a tɛ taa musaka ko kɔ musaka min bɔra nin ko in na an bɛɛ b'a dɔn ka fɔ n'a fɔra ko ka panneau batterie lithium ani a installation bɛɛ ka fara matériel câblage ni fɛngɛ ninnu bɛɛ kan an b'a dɔn ka fɔ a musaka b'a la donc FEDE ONG Femme et Développement ye musaka min bɔ ka don nin baara in na 33 millions $33,3 o de donna nin baara ninnu na san CSREF kɔnɔna na pour que sangadenw pour que sanga bɛɛ pour que maliyɛnw bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na mɔgɔ ye tɛmɛbaga ye mɔgɔ ye sanka ye hali en cas d'accident yan de ye san Carrefour de donc région saba ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ jumɛn Mopti Segu Kucala ça est un carrefour et dans ce sens les CSREF de sang méritent vraiment de l'appui et de l'accompagnement seulement pas des plus hautes autorités des ressortissants de sang et aussi de nous-mêmes en tant que population de sang donc an ka hakili to an ka nin kiti ninnu na k'a minɛ ka ɲɛ an b'a fɔ dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw ɲɛna minnu bɛna usager an ka hakili to an ka kiti ninnu na ni ala sɔnna ma mairie de temps à autre an bɛ comité dɔ bila kuma kelen ka to ka na suivi kɛ ka yɔrɔ ninnu lajɛ ka panneau ninnu ka installation ninnu lajɛ u bɛ lahala min na pour que vraiment a bɛ se ka mɛn sira an bolo cogo min na o de o folikan de fɛnɛ b'an fɛ o laɲini fɛnɛ de b'an fɛ merci beaucoup. Coupe du monde ale kɛnɛ ka fala ye
min ye farikolo ɲɛnajɛ in ye ɲinanta kɛra tɔn jamana 48 ye o y'a to celu dasi ale barika bonyana kosɛbɛ coupe du monde kɛnɛ kan nka kunungo ndulatan laban minnu kɛra e ko a kun tɛna kɛ jɛgɛdennin kun bɛna jɛgɛba kunun de Cap Vert a ye ballonba de tan kunungo yaasa min ye a bɛ se cogo min na ka taa 8e de finale la nka a ma ɲɛ u bolo Egypte fana ale fana sera k'a ka 8e de finale jɔyɔrɔ sɔrɔ nka Ghana ale buruna fala ye ndulatan ninnu na sa i b'a ye k'a fɔ ko Egypte kɔni ale de kɛra farafinna jamana filanan ye 1-1 o kɔfɛ penalty tan na u ye 4 don min ye Australikaw ye olu ye 2 don maa 70 o de tun bɛ ndulatan in kɛnɛ kan ka taa Egypte ale senkɔrɔma don min ye Mo Salah ye a n'a tɔw u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la sa u ka celu kɔlɔsiba n'o ye Eman Asbour ye ko ale kɔni k'a fɔ u ka ndolatila dɔ n'o ye Eman Asbour ye ale de ye celu ji don kabini sanga 13nan na ninnu nana ka na ji bɔ 55nan na penalty tan sa u ka sɔrɔ ka taa daminɛ ni ye Egyptiens ye cɛ ye palanga de ka kunu wa Mo Salah ka fɛn palanga de don fala ni ninnu mborogotora a bɛna kɛ cɛ dɔ ta ye coupe d'Afrique finale la dɛ Cap Vert 3-2 kɛra ale la nka a ma nɔgɔya sabula min ye diɲɛ yɛrɛ ballontan bɛɛ lajɛlen san nɔ siniko ta jula bɛ maa minnu bolo jɔnjɔn bɛ maa minnu bolo n'o ye Argentine ye olu de tun bɛ ɲɔgɔn na nka maaw kɔni taara ni Cap Vert miiriya ɲuman ye k'a sababu k'u ka celu kɔlɔsibaa ye n'o y'a sɔrɔ Lionel Messi ye kow daminɛ kabini sanga fɔlɔ la 1-0 sanga 29nan la yɛlɛmaw nana kɛ min ye Deura ye ale kɔni nana sa ka na min ye sanga filanan ale sera ka na min ye ninnu ka celu filanan dasi k'o don o kɔfɛ sa Lisandro Martinez sanga 92 ni filanan na ale nana ka na min ye a jibɔ k'a kɛ 2-1 ye o kɔfɛ min ye Sidney Lopez Cabral ye ale nana ka na a kɛ 2-2 ye waati min yɛrɛ la bɛɛ kɔni b'a ɲɛna sa ko kɔni ko n'u taatɔ ye ngɔyi na fala ye sanga 111 na Dine Borges ale nana ka na kɛ 3-2 ye ka taa Albiceleste ale kanu na Ghana ka ndulatan banna 1-2 Ghana ma tiri 1 sɔrɔ ka ɲɛsin Kɔlɔmbikaw ma fala ye o la sa bidin kelen min donna John Arias ale de y'o don sanga 14nan kɔnɔna na min ye Luis Suarez ye Luis Suarez e ko a mɛnna a kɔnɔ a ma mɛn a kɔnɔ dɔ bɛ Kɔlɔmbikaw bolo a ma mɛn a kɔnɔ ale ni Jɔn Kobarana tɔw sa k'olu kɔni olu de filɛ nin ka Ghana éliminer Ghana ka ntola 1 a ma ɲɛsin ninnu ka gardien ma kunu ballontan banna 1-2 la ko Ghanayɛnw kɔni fala ye mɔgɔ bɛ se ka min bila i kunna u ka ko la o ye k'a fɔ u ye nin ndolatanba in bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban pewu ko dɔw tun tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ joueurs la yɛrɛ olu ka taa so a ka ɲi 8e de finale ko kɔni o banna pewu o la sa n'i ye 16e de finale ndolatan lajɛ fala ye a kɛra équipe 32 de fɛ 32 in na 16 taara so 16 ye ɲɛ sɔrɔ min ye ndolati yɛrɛ la sa kɛnɛ kan 31 o de donna ndolati 16 in ale sen fɛ maa minnu bɛ sa n'olu kɔni ye bi don penalty la o kɛra penalty 2 ye fɔlɔ Cristiano Ronaldo ale ye o don ani Yuri Tielemans ni o ye Senegalikaw o y'o don Senegalikaw contre la olu ni Belgique ka ndolatan na ko penalty 2 de donna carton rouge o 2 sɔrɔla o fɔlɔ sɔrɔla maa min fɛ sa Amerikaw ka Florian Balogun ye ale ni Bosnikaw ka ndolatan senfɛ ani Équateur ndolatira dɔ carton jaune kɔni o bɛnna 42 ma 16e de finale in kɔnɔna na n'i ye ndolatan yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ sa n'o ye coupe du monde a daminɛ ni sisan cɛ fala ye 257 o de kɔni donna ndolatanw na o b'a yira sa k'a fɔ ko ndolatan na 2 o de donna min ye ballontan in kɛlen équipe 48 ye o de y'a to bi donta ale nana caya tan cogo in na nka min ye celu dasira ŋanaw ye maa min bɛ ɲɛ nin waati na o ye Lionel Messi ye Argentine celu 7 bɛ ale bolo maa min dalen don ale kan sa o ye Kylian Mbappé
celu wɔɔrɔ b'a bolo nka a ye pasi ɲuman 2 kɛ o bɛ fara a ta kan Erling Haaland ale fana ye celu dasiko 5 kɛ ale ye Norvège ka ye Harry Kane de don Angleterre ale fana ye celu dasiko 5 kɛ min ye Vinicius Junior ale ta ye siɲɛ 4 ye Brésil kaw fɛ yen Ousmane Dembélé ale ta ye siɲɛ 4 Falaye ayiwa ko Ousmane Dembélé fa yera dɛ n t'a dɔn n'i y'a kuma mɛn ayiwa a ja kɔni b'an bolo a ja b'an bolo min ye kitakaw u taara a nɔfɛ a ye ɲɛfɔli kɛ k'ale Ousmane fa ye wulikajɔ kɔni bɛ sen na yaasa min ye maa kofɔlen ye a ko ko ale de Ousmane fa ye bi ale de Ousmane fa ye sini ko sigana foyi t'a la ko ale Ousmane sɔrɔ k'a to Moritani Ousmane ba ko ye Senegalika ye a bɛ filakan mɛn ko nka ko ale kun taara Marocain de fɛ ale taara ka Ousmane fitinin to a bolo a bɛ san 4 na ko ni bi cɛ ale ɲɛnɛma d'a kan a kɔni jaw bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ n hakili maa caman ye a ye Coupe du Monde Falaye juin kalo tile 25 u y'o sugandi Coupe du Monde kɔnɔna na Falaye ko sabula o kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min na ni FIFA yɛrɛ ye a ka danw bɛɛ lajɛlen n'o o ye a ka sebaw olu bɛɛ lajɛlen kurumokari la o nana o don ka kɛ ni maaw taali ye ndolatiyɔrɔ la Falaye ko min ye maa 3,600,000 757 ko o de taara ndolata ninnu kɛnɛ kan olu de ye billet ta ka bɛn ni juin kalo tile 25 ye ko ɲɔgɔnna famana ka kɛ Coupe du Monde na kosɛbɛ nin y'a san 32 ye kabini Coupe du Monde kɛra Amerikaw fɛ yen n'o kɛra san 1994 n'o ye 1994 n'o bɔra a la ni ɲɔgɔnna kun ma deli ka kɛ fɔlɔ Coupe du Monde na maaw ka billet ta ka taa lajɛ o de la sa juin kalo tile 25 FIFA yɛrɛ y'o sugandi k'o kɛ sa ko record kɔni u ka record bɛɛ lajɛlen o batira o senfɛ Coupe du Monde kɛnɛ ka Falaye k'i bɛ coli dasila ŋana dɔn maa bɛ min ye bi 13 don fɔlɔ o mɔgɔ tɛ yɔrɔ ko maa minnu ye bi don ka t'u yɛrɛ juguya la a bi bɛ bɛn bi 14 ma a b'a fɔ ma ko yaabe 14 ko o de bɛ yen wa min ye bi donna si ma se k'o sɔrɔ fɔlɔ wa équipe foyi tɛ yen fana min sera ka bi 14 don fɔlɔ wa ko ale de ka ca ni bi bɛɛ lajɛlen bi don ta bɛɛ lajɛlen ye Cristiano Ronaldo ale penalty min don o don ko b'a don min ye Coupe du Monde ale tariku kɔnɔna na si kama éliminatoire direct la sa ale na kɛ maa ye maa min si ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ta ye san 41 o bɛ o jɔyɔrɔ da ale ma min ye san 41 ani tile 147 Chris bo o de la ka kɛ ni a ka bin o doni ye bi sa ni ala sɔnna ma 8e de finale la a bɛ daminɛ bi Falaye nɛgɛ kanɲɛ 17 Canada ni Maroc olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Houston kaw fɛ yen min ye nɛgɛ kanɲɛ 21 Paraguay ale ni France bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ Philadelphie kaw fɛ yen Senegal Brésil ni Norvège bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ New York New Jersey nɛgɛ kanɲɛ 2 waati min ye Mexique ale ni Angleterre bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛndo Portugal ale ni Espagne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 o bɛ kɛ Dallas kaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 0 waati min ye Belgique ale ni États-Unis bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tarata don Argentine ni Egypte olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ datugu ni Colombie ale ni Suisse ye o bɛ kɛ Vancouver kaw fɛ yen Falaye ni yɛrɛ ye ko in cogo lajɛ Maroc ni France bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'u fila bɛ gagner o tɛ Portugal ale fana ni Espagne sebaga États-Unis ka ndolatan États-Unis ni Belgique ni min gagner olu n'u bɛ bɛn quart de finale la Brésil ale ni Norvège olu ka ndolatan maa min mana gagner Mexique Angleterre la olu de bɛ bɛn Argentine fana ta o fana Argentine ni Egypte o seba o ni maa min bɛ bɛn sa o ye Suisse ale ni Colombie donc a ko bɛ taa fo ka taa se finale kɛnɛma sa a bɛɛ dɔnnen don tirage t'a la tuguni nin bɛ dan sigi an ka bi tilegan in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan ye si ni kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga
awa bila aw kunna dɔrɔn k'a fɔ ni kibaruya fɛn fɛn sɔrɔla bi bingali ninnu na an na olu da aw ma an ka kunnafoni siraw fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. لبيك اللهم لبيك. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotiba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir.